Ngana no kinya garamasa Hasani komba na mani hari lagi kota mama Oh Fatmata bɛɛ b'a dɔn an bɛ farajɛw ka dugu de la e bɛ baara wɛrɛ kɛ yan min tɛ i ka nin jɛkulu in baara ye wa awɔ ne bɛ baara wɛrɛ kɛ yan parce que ka ne se jamana in na yan kalan de ye ne lase yan donc ne ye n ka kalan daminɛ Mali la bon ne ye dugu caman kɛ sabula n fa tun ye fonctionnaire ye fonctionnaire bɛ yaala i bɛ dugu caman yaala donc ne ye n ka kalan daminɛ Doyi la n tun bɛ école publique la yen après an bɔra yen an nana Sikaso donc yen n donna école privée la mais o tun ye école catholique ye comme à l'époque kalan tun bɛ yen de kosɛbɛ an bɔra Sikaso an nana Kati Kati fɛnɛ tun bɛ école catholique la donc an bɔra Kati n fa mitera ka taa Tombouctou donc ka bɔ Tombouctou ka na Mopti après ka na Bamako donc ne ye bac kɛ lycée Notre-Dame na n ye lycée daminɛ lycée des jeunes filles la sisan a bɛ fɔ a ma lycée Ba Aminata Diallo après n nana lycée Notre-Dame na n ye bac kɛ série biologique munna n y'o série choisi parce que dɔgɔtɔrɔya tun ka di n ye furakɛli tun ka di n ye d'accord o fana bɛ dɛmɛ kɔnɔ ka mɔgɔw dɛmɛ k'u furakɛ donc n ye école de médecine daminɛ Bamako n ye première année kɛ ka deuxième année kɛ après n ye inscrit n fanicinin bɛ Allemagne ale ye inscrit yen n nana yen n nana allemand kalan sabula i tɛ se ka kalan kɛ n'i ma kan kalan o ye tiɲɛ donc n ye allemand kalan après n tun kan ka école daminɛ yen n y'a ye olu ka taabolow man diya n y'a ɲini ka na faransi yan parce que faransi somɔgɔw tun bɛ yan Allemagne kelen de tun bɛ yen n tun bɛ dugu min na n kelen de tun ye farafin y'a dugu la donc n y'a ɲini ka n magɛrɛ n balimaw na faransi yan kosɛbɛ n nana yan bon Mali la déjà komi hinɛ bɛ n dusukun na n ye école de médecine daminɛ n tun bɛ stage kɛ n ye stage kɛ hôpital Gabriel Touré la n ye stage kɛ Point G n ye stage kɛ Quartier Mali dɔgɔtɔrɔso la mais ni an bɛ ka baaradege kɛ infirmiers bɛ ta u bɛ bila anw ɲɛ écoledenw ɲɛ u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn yiri la bon hinɛ kama ne bɛ taa kɔfɛ toujours walima n bɛ siran ndeysaan n bɛ banabagatɔ gɛlɛn dɔw ye n bɛ kasi u nɔfɛ n bɛ taa n jɔ kɛrɛfɛ mun bɛ n dege stage la u b'a fɔ ne ma d'a la ne bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye dɛ kosɛbɛ parce que i bɛ hinɛ kojugu o hukumu kɔnɔna na ne nana yan n y'a essayer ka kalan sira yɛlɛma sabula hali ne ye jeli gansan ye ne bɛ siran mais n ka passion tun don parce que dɛmɛni tun ka di n ye o la n nalen faransi yan n nana bisimila n tanti fɛ yan n tanti bɛ salle kɔnɔ yan n'o ye Fatumata Kulibali ye a ye n ta awɔ ma kɔn k'a bara ma minɔgɔ a bara ma siyɔrɔ jugu sɔrɔ a bara ndeysaan n bɛ da awɔ kana kasi dɛ an ka taa ni kuma ye an ka foliba bɛ Fatumata ye kana kasi continue ni kuma ye a ye n dɛmɛ sabula écoleden i tɛ dayɔrɔ ɲuman sɔrɔ i tɛ se ka kalan kɛ o ye tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye o ye a ye tiɲɛ n tɛmɛ a ye n ta ka n kɔrɔta ka n tɛmɛ a denw na alhamdulilayi k'an bila a denw sanfɛ a ko alhamdulilayi ne de y'a denmuso fɔlɔ ye n tɛ si salon kɔnɔ dɛ a ye n bila chambre kɔnɔ donc n bɛ taa école la n bɛ na a tɛ baara d'an kan n bɛ n ka kalan k'a kɛcogoya la ndeysaan donc n ye n ka kalan k'o kɛcogo la fo ka na n bɔ a bara alhamdulilayi rabbil alamin alhamdulilayi rabbil alamin donc n tilalen n ye baara sɔrɔ mairie de Paris la donc n ye kalan min kɛ n ye économie de kalan donc n tun bɛ mairie de Paris la n bɛ baara kɛ de 9h à 17h des fois 18h temps tun tɛ n bolo kosɛbɛ kan occuper n ka denbaya la parce que o kɔnɔna na o y'a sɔrɔ n ye den 2 sɔrɔ denmisɛnninw tun ka dɔgɔn bon bɛɛ b'a dɔn faransi yan baarakɛla tɛ yan a ma nɔgɔn
n'a fɔra i ka jigin 18h don o don kana don so k'a fɔ k'i b'i occuper ka denmisɛnninw na ka gɛlɛn donc en même temps n bɛ ka baara min kɛ n ye économie de choisi mais o tun tɛ n ka baara ye parce que dɛmɛ in toujours dɛmɛ t'o kɔnɔ dɛmɛ t'o kɔnɔna na donc n y'a ɲini ka baara yɛlɛma donc o hukumu kɔnɔ n nana kɛ interprète médiateur ye d'accord donc interprète médiateur o ka baara ye n'a fɔra interprète i bɛ kuma lase i bɛ kuma bayɛlɛma mais kuma bayɛlɛma médiation en fait e bɛ kɛ yelen ye ça veut dire que ni mɔgɔ fila sigilen don kumala filaw ni ɲɔgɔn cɛ n'aw tɛ ɲɔgɔn ka kan mɛn a bɛ kɛ komi dibi aw ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na tiɲɛ don aw tɛ ɲɔgɔn ye donc médiateur ka baara ye jumɛn ye ka kɛ yelen ye walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn ye kosɛbɛ kumana fila bɛ se ka ɲɔgɔn faamu mais culturellement parce que an bɔra immigrés an bɔra an n'an ka culture ye an bɛna culture wɛrɛ de sɔrɔ yan culturew tɛ kelen ye tiɲɛ don donc n'aw ma ɲɔgɔn faamu dɔrɔn a bɛ kɛ sababu ye fɔnkɔɲɔgɔnyaw bɛ na tiɲɛ don a bɛ kɛ sababu ye immigrés bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ yan kosɛbɛ sabula an ka culture ni yan culture tɛ kelen ye ni mɔgɔ tɛ mun kɛ k'a éclairci dɔrɔn problème bɛ na tiɲɛ don o la ne bɛ baara kɛ ni administration bɛɛ lajɛlen ye dɔgɔtɔrɔso b'a la préfecture b'a la tribunal b'a la OFRA CNDA en fait an bɛ baara kɛ ni ninnu bɛɛ lajɛlen ye ka se ka immigrés dɛmɛ u bɛ se k'u ka droits dɔn cogo min na n'u b'u ka droits dɔn u ka devoir ye minnu ye u ka se k'o fana kɛ walasa u ni yan tigiw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu sigi bɛ se ka diya u la cogo min na donc ne ka baara ye nin ye. Fatumata o baara kɔnɔna na i delila ka gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna na tubabuw fan fɛ ou bien an yɛrɛ mɔgɔw fan fɛ bon baara kɔnɔ ma gɛlɛya sɔrɔ tubabuw ta fanfɛla la ka d'a kan n bɛ n ka baara kɛ ka ɲɛ n bɛ se n ka baara la parce que ne bɛ n balimaw dɛmɛni kama n'o de ye mɔgɔ minnu bɛ bɔ an ka jamanaw na Mali b'o la Côte d'Ivoire b'o la La Guinée b'o la parce que n bɛ kan caman traduit kosɛbɛ donc o kɔnɔna na gɛlɛya tɛ yen dɛmɛ de bɛ yen du moment que i b'i ka baara kɛ ka ɲɛ gɛlɛya foyi t'i ni ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ don sabula ni m'i ka baara kɛ ka ɲɛ compte rendu bɛ k'u ye o ye tiɲɛ ce qui fait que kabini ne ye baara daminɛ n y'a daminɛ en tant que auto entrepreneur après u tilala k'an b'o la u ko n tɛ se ka t'o la olu mago bɛ ne na donc n kɛra salarié ye donc ka ta salarié la ka na sisan na ni baarada fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni ne ye baara kɛ ye siɲɛ kelen u tɛ sɔn mɔgɔ wɛrɛ la tuguni alhamdulilayi donc tout le temps u b'a fɔ ko ni ne taara yɔrɔ min na olu b'a fɔ k'olu tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ tuguni ni e tɛ ne tɛ ka d'a kan u b'a dɔn ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu mun na immigré mana na a t'a ka droit dɔn mais hadamaden de don tiɲɛ don bon ni mɔgɔ kɛɲa ni mɔgɔ kɛɲɛ ka kɛ aw bɛɛ bɛ niveau kelen na i m'i yɛrɛ wusaya n'a ye tu as été à l'écoute i b'a tigi kɔnɔna sɔrɔ awɔ parce que dɔw bɛ yen administration na u bɛ siran u tɛ se ka mun b'u kɔnɔ u tɛ se k'a fɔ tiɲɛ don e min bɛ kan ka kuma bayɛlɛma ne y'i yɛrɛ yɛlɛ a tigi sanfɛ dɔrɔn i t'a kɔnɔna sɔrɔ awɔ donc n'i y'i bɛrɛ bɛn a tigi ma tiɲɛ don i b'a kɔnɔna sɔrɔ kalanyɔrɔ la ekɔlisow la sabula an bɛ baara kɛ yen tuma dɔw la ekɔli ɲɛmɔgɔw ni denbatigiw tɛ ɲɔgɔn faamu donc ne bɛ na ka se ka ɲɛfɔli kɛ walasa gɛlɛya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛyaw ka bɔ yen n bɛ baara kɛ fɛnɛ ni aide sociale à l'enfance ye n'a fɔra aide sociale à l'enfance olu de bɛ yen ka denmisɛnninw ka protéger donc o protégeli la an balimaw bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ fo denw bɛ taa minɛ u la caman bɛ yen ɲɔgɔn faamuyalibaliya don ni faamuyali kɛra olu dɔw tɛ kɛ sabula tuma dɔw la ne bɛ kɛ sababu ye dɔw denw kun kan ka minɛw na o tɛ bɔ bilen ni ne y'a faamuya i ka baara in kɔnɔna na vie familiale la o fana b'a la aw bɛ denbatigiw ni sotigiw ni denmisɛnnin minnu bɛ na ji kan i b'olu bɛɛ kɛ wa o bɛɛ b'i ka baara hukumu kɔnɔ wa awɔ o bɛɛ bɛ ne ka baara hukumu kɔnɔ komi ne y'a fɔ sisan cogo min na k'a fɔ an bɛ baara kɛ ni dɔgɔtɔrɔsow ye
an b'a daminɛ yen fɔlɔ sabula muso n'a garisigɛra kosɛbɛ a kan ka taga consultation kɛ prénataliw kɛ awɔ donc o consultation kɛli ye wajibi ye yan n'i ma taa kɛ yan a bɛ fɔ ko den mun bɛna ale est ce que nin bɛ se ka occuper den na tiɲɛ don sabula visite médicale minnu no c'est obligatoire a tɛ k'olu matarafa donc o bɛ kɛ sababu ye kuma dɔw la dɔw bɛ jigin u b'u denw minɛnw na parce que u b'a fɔ ko a ma se ka occuper a la ka to kɔnɔbara la n'a den nana a tɛna se ka occuper a la ou bien u bɛ u bila centre maternel la ka se ka ba former donc o y'o ye ni den nana sisan i kan ka den ka visitew kɛ i man ka fɛn jɛ boloci obligatoire dɔw bɛ yan i kan k'olu kɛ i man k'olu jɛ i kan ka den ka suivi kɛ fo ka na se école la don na ka taa tɔgɔ sɛbɛn maintenant l'école est obligatoire jusqu'à 3 ans donc i kan k'o tɔgɔ sɛbɛnw kɛ ka kɔn ni m'olu kɛ a bɛ fɔ k'i mago t'i den na tiɲɛ don o bɛ kɛ sababu ye i bɛ se ka kɔlɔlɔw sɔrɔ denmansa dɔw fana bɛ yen u mago tɛ denw na denmisɛnninw b'u yɛrɛ ye hali ka fini ɲuman don den na ka taga école la o denmansa dɔw t'o si kɛ u mago tɛ den devoirs b'a bolo a t'a bolo donc olu bɛ kɛ sababu ye signalements bɛ kɛ ni signalements kɛra kɔlɔlɔ bɛ kɛ jumɛn ye u bɛ na suri i kan denminɛw bɛ sɔrɔ o sababu la dɔw den kelen bɛ minɛw na yan des fois ni den kelen minɛni na a bɛ si de u b'a fɔ ko i ma ɲi tɔw si ma donc u bɛ den bɛɛ lajɛlen minɛ i la e ka wolo bɛ kɛ fu ye o ye tiɲɛ an dun b'a dɔn denminɛ kɔlɔlɔ kɔlɔlɔba de b'a la kosɛbɛ parce que denw bɛ minɛ ka bila yɔrɔ min na denmisɛnninw bɛ k'u yɛrɛ ye u bɛ t'u yɛrɛ ye den mana kɔrɔbaya ten a bɛna na sira jugu ta mɔgɔ minnu ye a minɛ e la olu ka laɲini tɛ sira min ye e yɛrɛ fana t'a fɛ i den ka kɛ sira min donc an bɛ denmansaw dɛmɛ u kana taa o sira kan o dɛmɛ fana kɔnɔna na minnu bɛna ji sira kan minɛri denmisɛnninw b'o la mɔgɔkɔrɔbaw b'o la tiɲɛ don o fana kɔlɔlɔ ka bon a bɛ fɔ olu ma MNA n'an bɛ fɔ o ma ko minɛri isolés olu bɛna fa t'u la ba t'u la parce que u fa n'u baw tora Afiriki dɔw taw banna gɛlɛya ye dɔw labɔ bɛɛ bɛ n'i ka nacogo la mais u bɛna se jamana min na yan dɔw bɛ u somɔgɔw foyi tɛ yan u tɛ kan mɛn na ji sira la u tɛ kan mɛn somɔgɔw to yan donc u bɛ n'u yɛrɛ ye ala k'an kisi u bɛ sira juguw ta dɔw bɛ taa fɛn juguw min u b'u bɔ u ka hadamadenya na bon sira in fana taama na gɛlɛya caman de bɛ sira in taama na a dɔ la peut-être i da bɛna don olu la n tɛna na kɔn donc an ka fɛngɛ ye ni denmisɛnninw nana ka sensibilisation k'u kun k'u ka hakɛw yir'u la ani u ka devoirs ye minnu ye u k'olu kɛ fitinin ni kɔrɔbalen donc nin bɛɛ lajɛlen m'anw ka baara kɔnɔ ani mɔgɔ minnu bɛ na yan n'u bɛ sɛbɛn ɲini na an b'u dɛmɛ sɛbɛn ɲini ta fanfɛla la administration ka bolo kan parce que dɔw ta dɔw bɛ taa sira mun fɛ ka sɔrɔ u ka hakɛw de don mais u t'u ta siraw dɔn donc olu siraw yira nin fana ye ne ka dɛmɛ ye o fana ye ka baara dɔ o fana ye ne ka baara dɔ ye n'i y'a fɔ k'a fɔ n ko culture fila de don an ta ni yan ta ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ se ka na tiɲɛ don misali la n bɛ exemple ta u delila ka muso dɔ u y'a denw minɛ na k'a ka seli ka ca kojugu parce que ko san tan ni kalo 12 ale bɛ seli de la parce que signalement kun kɛra a denw kan ni signalement kɛra u bɛ éducateurs bila ka na u bɛ na so kɔnɔ u bɛ kɔlɔsili kɛ u b'a fɔ k'u bɛ n'i dɛmɛ mais u bɛ na kɔlɔsili la u kɔlɔsili hukumu kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ muso sɔni ale bɛ taa seli donc u ma se sɔni a bɛ taa seli sɔni a bɛ taa seli voilà u ma se k'a faamu n'a fɔra ko sɔni don olu ye kalan mun kɛ olu fɛ silamɛya la seli ye wagati 5 ye ni wagati 5 in tɛ i man ka seli bilen nka musow tun bɛ nafilaw de seli donc mun bɛ na ka na k'a bɛ n'a dɛmɛ denmisɛnninw ka ko la ale bɛ note ta donc a ye note ta k'a fɔ tuma bɛɛ muso bɛ taa seli donc u nana muso ta force u taara bila hôpital psychiatrique la ko k'a hakili ma dafa donc u taara hôpital la tun kan ka interner ni interner na pikiriw bɛ k'i la tiɲɛ don donc u ye ne wele ka na ne ɲininka donc question minnu fɛngɛra seli yɔrɔ nana ne ko n ko tiɲɛ de don seli ye wagati 5 ye tile kɔnɔ mais nafilaw bɛ yen donc ne donn'o na k'o ɲɛfɔ
donc u y'a faamu o kɛra sababu ye u ye muso u y'a labila labila alhamdulilayi olu ye exemple ye a ka awɔ ca donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn an y'i wele i nana an ka wele jaabi a diyara an ye vraiment merci beaucoup ala k'an bɛn a ɲɔgɔnna caman ma folikan min b'i bolo k'a lasegin i ka jɛkulu mɔgɔw ye ani musokɔrɔba ye i b'o di an bɛ k'an bɛɛ da ɲɔgɔn ye merci beaucoup alhamdulilayi bɛ ala fo k'a barikada ka sababu fo mɔgɔ kana ɲinɛ sababu kɔ o ye tiɲɛ fɛn min ye ne sababu yan o ye madamu kulibali n'a kanute ayiwa an b'a fo n t'a yelen dɔn nka a ye n ka jɛkulu tɔgɔ de mɛn a ye wele bila n ma n kana sigi yan o de y' anw yɛrɛ ka laɲini belebeleba ye i y'a faamu n'aw nana nin bila san n'a bɔra o jabaranin sanfɛ ala jɔn dɔ fana bɛ se ka aw ye u bɛ keleya aw la u bɛ se ka na fara aw kan i komi male y'a fɔ cogoya min na alhamdulilayi donc o ye laɲini fɔlɔ ye mɔgɔ k'an ye o ɲɛ ka bɔ an fɛ o fana k'an ladege a dabɔ komi an y'a fɔ cogo min na kosɛbɛ dɛsɛbagatɔw ka ca mɔgɔw mago bɛ dɛmɛ na walahi o bɔlen kɔfɛ komi n balimamuso y'a fɔ cogo min na Binta Sangare an bɛ baara in kɛ n'an yɛrɛ ka fond propre de ye d'accord ça veut dire k'an mago bɛ dɛmɛ na ayiwa sabula nin wagati in na an bɛ famille mun ta an bɛ fɛ ka caman ba fara a kan o alhamdulilayi caman bɛ sɔrɔ ni dɛmɛ ye parce que association tɛ dɛmɛ d'an ma dɛ tiɲɛ don an yɛrɛ ka dɛmɛ don tiɲɛ donc don an bɛ wele bila an t'a fɔ faransi dɔrɔn dɛ awɔ monde bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ mɔgɔ b'an ka jɛkulu ko mɛn n'o bɛ se k'an dɛmɛ ni wari ye kosɛbɛ n'o bɛ se k'an dɛmɛ ni sababu ye an dayɛlɛ an ka jɛkulu dayɛlɛnnen n'u ye ala ka ni sababu mɔgɔ min ɲuman fɛnɛ kɛ bɛ fɛ ka fara an kan an dayɛlɛnnen n'u ye condition foyi t'a la tiɲɛ don n kun ɲininkali kun bɛna so o yɔrɔnin ma mɔgɔ mɔgɔ n'a ka di mɔgɔ mɔgɔ ne bɛ fɛ ka fara aw kan mɔgɔw bɛ se ka na bulonda yɛlɛlen don bɛɛ ye wa bulon dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen ye alhamdulilayi voilà ayiwa ni mɔgɔ min mago b'an ka contact la o bɛ isu kɔrɔ bolo ni jeli tɛ ko min na o man di ka nafa la bɛɛ lajɛlen b'a la ayiwa donc an ka dayɛlɛnnen don bɛɛ lajɛlen alhamdulilayi o alhamdulilayi bɔlen kɔfɛ n ka foli bɛ fɛn fɛn ye déplacement kɛ ka na yan n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye alhamdulilayi ka segin ka n balima fo parce que n'i y'a ye n bɛ kɛnɛ kan ale ye dayɛlɛ n ye o fana ye dɛmɛ ye o awɔ ale fana ye ne dɛmɛ dɛmɛ belebeleba de voilà o ye n'o tɛ dɛmɛ bi kun tɛ ne sɔrɔ faransi tiɲɛ don nka ale ka dɛmɛ n b'a cɛ fo ka da o kan parce que n'i y'a ye ale y'a kɛ a cɛ de sɔnna kosɛbɛ donc a cɛ fana représentelen bɛ yan bi awɔ n'o ye Cokoro Jara ye awɔ ka Bebeka ka Dukure fo a fana sigilen bɛ kɛnɛ in kɔnɔ yan an ka foli b'u bɛɛ ye voilà komi wagati ka so émission de don micro tɛ se ka di bɛɛ ma voilà micro tɛ se ka di bɛɛ ma nka b'a fɔ a fana kɛra sababu dɔ ye kosɛbɛ parce que k'an don dɛmɛ nin na a sababu fana bɔra ale la alhamdulilayi donc k'an ka groupe mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo awɔ n'i y'a ye a ye bi sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka timinandiya de don tiɲɛ don tiɲɛ don ni parce que ni i kelen mɔgɔ kelen tɛ se ka foyi kɛ ayi a ma donc nɔgɔn n'aw farala ɲɔgɔn kan Tiɲɛ k'a don. ɲini ala fɛ hali bi ala k'an dɛmɛ amin ala k'an to nin baara in na Amin fo ka taa yarabi. se a don labanw ma amin yarabi n'an y'a bila an Awɔ. denw ka taa nɔ na kosɛbɛ ni ala sɔnna ka ma groupe laden bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup ka émission Jaspo Vision bɛɛ lajɛlen fo ani BKS production ani BKS production ani Sirifila TV ani Sherifila TV Awɔ. n bɛ bɛɛ lajɛlen fo merci beaucoup ala k'aw bolo mɛn aw ka baara amin la. yarabi amin amin i Hakɛto bɛ kulubali kuma kan. merci beaucoup ala sababu ani an ka mɔgɔkɔrɔba ɲuman ninnu sababu an b'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina émission bɛna se a kuncɛyɔrɔ ma kuma kuncɛ kuma ladilikan jumɛn b'e bolo misi mali On m'a profité, mais on se moque bœuf. Mon bien, o ka kan mon théan, mais jamafo, mon senta, kabuka so, nenena, awɔ kananya, kana en demain, qu'à participer à l'émission. kosɛbɛ o ka kan Donc je profite, je remercie tout le monde de Bamako, à Ségou, de Ségou à Paris, au Benitier, au Nebradi. En Befem fait là, au Beka et lumière de. tiɲɛ don An b'aw deli n'an donna min gasi la o tigi ka yafa ma bɛɛ y'a fara i ma n'aw bɛ se duwawu min na a ye duwawu k'an ye ni ala sɔnna ma an bɛ taa ɲɛ an bɛ taa n'aw ye an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ni ala sɔnna ma donc on bɛ merci awɔ merci beaucoup i male
Donc BKS production tokola Jaspo Vision tokola ani Sirfla TV ka bolo di ɲɔgɔn donbolo dɔ b'an bolo an ben'o di an ka invité ma n'o ye Seydou Male ani Fatumata Kulubali an ka jɛ an ka Nana Hayidara wele a kana donbolo ninnu di. Assalamu alaikum. An balimamuso Nana Sherif Hayidara. Émission, c'est vrai, a diyara kosɛbɛ. An ka foli b'an balimakɛ ye. I ka parcours vraiment an bɛ dugawu k'i ye. Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma yarabi. Amin yarabi. Ala ka taaɲɛ caman fana di. Amin yarabi. O tɛmɛna ka bɔ an balimamuso fana bɛ yan nɔ Kulubali. Ale yɛrɛ ni ne bɛɛ bɛ baara kelen kɛ médiatrice. Ndeysaan. A diyara n ye n'i ka parcours ye kosɛbɛ. Hayidara. Jusqu'à ce que ji tira ɲɛ kan. Ndeysaan. N bɛ dugawu k'i ye. Hayidara. Ala ka taaɲɛ halisa. Amin yarabi. Ni an ka émission tako sabanan ye. Sirifla TV, BKS, ani Jaspo Vision. An ka laada de don n'a nana bonyamasegin b'an bolo ka d'aw ma. A ka diplôme filɛ an b'a fɔlɔ an balimamuso la quoi. A ye tɛgɛrɛba fɔ. Merci beaucoup. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ, an balimakɛ Seydou Male. I ka bonya filɛ nin ye. Jaspo Vision. Menu